Chief la jama bele jeli ni nyakuma o bisibila anga don kibaru keneka ame araba doyala desam kalo kletan dulu samba flani mwon kele la seli munu bambolo ka dawma bi Emmanuel Macron na le France président ya era ka fo kale kon minana voyage do kon bolo da mali dugukolo ka ayera ka fo Emmanuel Macron no ye France président ale kon minana voyage do kon bolo da mali dugukolo ka desam kalo kele mugan samba fla ni mwon kele kaka voyage kon te dora kan abina na président de la transition no ye colonel Assimi Goïta u kon bena ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya ko caman kan ante France koni président na kun dɔn Mali koni territoire kan nga somun koni kelen no de ka fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka fɔ Mali ni Russie koni ka baara ɲɔgɔnya koni tɛ France fɛla cogo si la nga ko minnu koni mana bɔ a kɔnɔna la an bɛ aw labɔ a kalama laseli wɛrɛ b'an bolo ka damo de ka fɔ coronavirus koni variant kura dɔ bɔlen don n'u b'o wele ko Omicron o b'a la ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ Afrique dugukolo kan bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la coronavirus koni a yɔrɔ ma janya mɔgɔw la coronavirus an tɛna fɔ ko bana sidɔnbali don nga bana min kɔni don fura jɔnjɔn kɔni sɔrɔlen t'a la nga vaccin kɔni bɔlen don min kɔni b'a to a bi i kisi a tɔɔrɔ ma o kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka t'i ka coronavirus vaccin kɛ min b'a to i kɔni bɛ kisi bana sidɔnbali in kɔni ma a yera k'a fɔ fana ko ɲamana kɔni sigila n'o ye ɲamana garabali ye cɛ dɔ bɛ yen nɔ a tɔgɔ ko Gawusu Jalo ale kɔni tagara misisana a bɔle ba fɛ ko cɛ in kɔni jogo de ye nin ye Gawusu Jalo kɔni dutigi ye muso filatigi to wa den duuru b'a bolo wa Gawusu jatelen bɛ boucher fɛ n'o ye sogo feerela ye Gawusu tuma caman a kɔni bɛ taa ɲamana kɔni garabali de la misisana nga a yɛrɛ ka fɔ a ka misisa ninnu kɔni senfɛ suɲɛni kɔni nɔ bɛ a la jateminɛliw kɛra ka fɔ tuma o tuma ni Gawusu taara misisana jateminɛli bɛ ka fɔ misi dɔw kɔni bɛ misi jɛ nga a kɔni nɔ minɛlen sen na o kɛra a nɔ minɛlen sen na kɔni kabako dala kan barisa u y'a ɲɛnaman jeni kiba laban b'a bolo ka dɔ kulogo de ka fɔ barikani kɔni ka kan laban min kɔni tun bɛ Tombouctou olu mɔgɔw kɔni wulila ka bɔ yen nɔ jateminɛliw y'a yira ka fɔ kalo tɛmɛnenw la Emmanuel Macron y'a yira ka fɔ ko ni Mali kɔni ka baara ɲɔgɔnya kɔni officialisera ni Russie ye k'olu kɔni fana ka force minnu kɔni bɛ Mali kɔnɔ fana k'u b'olu ta ka bɔ yen nɔ o kɔnɔna la a daminɛla Kidali la Tessalit barikani tun bɛ yen nɔ olu fana y'u yɛrɛ ta laban min kɔni tora Tombouctou k'olu kɔni ye u yɛrɛ ta kunungo n'u y'a yira k'a fɔ ko barikani ka kan min kɔni tun bɛ Mali nɔ yan fana k'a bɛ taa kan segin na ko segin k'a bɛ taa kan segin ɲɔgɔn na nga o segin bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ yɔrɔ yɔrɔ olu bɛɛ wulila ka bɔ o yɔrɔ la laseli minnu tun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye nin